Dis la main ça. Logique est mieux et bon non, mais. Ne muso limba. Non. Ne muso cabinet kat me bakan. Danga de. Toute la revue des séries du Malifi, abonnez-vous au bienvenue. Donc, corolé on tient encore la mélodie. Donc, nous en profiter de ces faits pour que la foyer à la suite, à la catine, on demande à la jelema, à la soum, à la série Pela Jelema. Donc, Bibaro n'a que la série Couple Mondial Leka, épisode 3 à 5. Donc, on va faire. Dis la main ça. Logique est mieux et bon non, mais. Ne muso limba. Non. Ne muso cabinet kat me bakan. Danga de. Donc, épisode 3 là. Hey, Shaggy, Mario Baranini. Hein? Mogo yere se une question sur quoi répond, surtout téléphone yere là. Eh! Mogo be choix que ibani musoche, il nous répond téléphone na i terige ayi abana. Ah, c'est soit ni fin sukulade, ni mogo mi yininga, ni muso yininga. Ah, muka di muso klogoro, ibo foyer. Ni bayi yininga, muka di ba klogoro ibo foyer. Mais ko fo mogo were tan téléphone na. Hey, ayi samara mi soroke kanyaw. Ayi jedoni. Kawako. Allah Akbar. Ibaso, ala kanichi. Ki to sen la kakuma wala mako kibiga selitike. Fanta tasaba. Kadi Miss Mondial. Ah, il va démon tromper. Donc épisode 4. Hey, Bibi na téléphone ko ngara bara couple kono de. Ah, est-ce qu'un mogana momso ni problème so ko mbolu dala ou quoi kumala. Ah, parce que Bibi na téléphone be se ga séparation que couple la de. Ah, parce que secret mbe téléphone kono. Hey, est-ce que secret be mo kono? Secret be mo ga téléphone kono amana ke cheo amana ke muso couple kono est-ce que be mo kono? Hey. En tout cas, téléphone koni après que danger couple là de nere kon bolo ni fin suku la en tout cas plus sérieusement ni fin suku la en kan on respecte quoi couple kono donc cheka téléphone ya taille muso taille taille donc maintenant ni mon be fait qu'il t'a passé moment obsika passer ma mais ka téléphone ta tanta kawako ay o manga ke asi jotenna fe i jotenna erede. Donc franchement, en tout cas, à toi vraiment, il faut que conscience que pour que ni Facebook kana que ni Facebook kana que couple là quoi. En tout cas, ainsi qu'on y avec chaque mois qu'on en a full l'an 2000, l'an 40 000. Anne-Clé. Va de son. C'est Somoro. Oui, madame. Mon non. Et n'a pas patron yéyané. Le qui est taillé quand on est chez Mine la hôtesse. Non, mais assis, ne te sous-estime pas. Qui dit sous-estimer ça? Allah comme ça. Il a gagné, il a gagné. Et tant que c'est un beau café sérieux. Oh, voilà. Eh, fais pas insister quoi. Pendant que nous sommes en train de faire ça, ne peux pas la couleur. Et para que la soupe ne tourne pas. Et tant Épisode 5. Hey, Saoki's Picture Production. Aïe, ça c'est quelle bonne ça. Hey, Kabako. Hey, bonne comme ça là. Aïe, Akai. Aïe, inato asi arrange mana. Ke yogo era kayen katamene taka. Donc nega ne eta ka mble ki blangaso. Aïe, Kabako. Ina natokum na en tout cas. I semetelia katame i natoka. Aïe, ni munko suguye. Aïe, abana. Ni bon mondial sugu akada barai uga akata rore mendo bara kondere ye échec wallahi échec chere de chenu auto ereka nitne ka foyer perturbé ne nita nitne ka foyer perturbé fio kale bise ka jupu bo ka bise ka tafe ni fensiri abana kaboko i yere na ko muna bana ni ga tafe déjà
pergi bɛ kunna ka jupu dan fo woro yɔrɔ nin na ko ne bɛ se ka taa fini fɛn siri k'e bɛna ne cɛ ta o ko n tɛ n'o kɛ kabako ayi non Sawkis aw kana nin ko fɛn sugu kɛ sa nin bɔnni sugu nin. Donc ne balimaw ni ne tun bɛ n bolo k'a fɔ aw ye bi sur la série Couple Mondial épisode 3 à 5. Donc aw hakilina ta kɛra mun y'a ko la aw yɛrɛ k'o fɔ ne commentaire la. Donc en attendant n y'a fɔ aw ye ala ka sun in ala ka timiko ɲuman d'an bɛɛ lajɛlen ma. Donc ala k'an ka sun n'an ka sigi bɛɛ lajɛlen minɛ. Donc aw kana ɲinɛ dɛ a y'a partager surtout aw kana ɲinɛ k'a abonnement kɛ a ye soin t'aw yɛrɛ la n'aw kɛrɛfɛ mɔgɔ a k'an bɛn wagati wɛrɛ.